Aw ni yangmane ni manaw. An be miɲɛtɔ bugu bi. Sɛ kɔnɔfɛn dɔ sotelen do. Aw bismillah. Sɛ parti dɔ ye misi kelen ye. An bena misi kelen de ta fɔlɔ. Ka kɛfɛnw k'ale la k'ale balabala. Ale kelen tɛna dilanɛ. Dɔ wɛrɛ fana b'a la. Kulobilenkan na u b'a fɔ ale de ma ko zeziye. An ka zeziye kolen jɛlen parce an b'a kɛ da kɔnɔna na ka nafɛn kisɛw k'a la. Koriandre kisɛ dɔɔni, poivre kisɛ dɔɔni, bɛnɛfunti den 3 bɔɲango ani kɔgɔ. I b'o kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An be laurier bulu 2 bɔɲango fara kan. Ka sɔrɔ k'a laban ni layi ye. I be layi tigɛ k'a kunbaya tan cogo in na. An be ji litiri 1 k'a la. An yɛrɛ caman b'a kalama k'a fɔ ale mɔ man di tentɔ. An be barama datugu a da la k'a to yen a ka tobi. Fɔ a ka mɔ. Miniti caman tobili kɔfɛ, komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ji jiginna. Ni ye sɛ piyɛsi dɔ ye. Sɛ biɲɛ, an b'o fara kan komi ale mɔ man gɛlɛ. K'a n'o ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔni, ka tila tuguni ka barama bugu a da la. K'a bila a ka tobi. Fɔ a ji ka ja. Miniti damadɔ tɛmɛna kun, an b'a lajɛ n'a sɔrɔla ji jiginna. N'a ji jiginna dɔrɔn an be tulu dɔɔni k'a la. Ka sɔrɔ k'a yira ni dabɔ sa. N'a sɔrɔla ko fɛn mugu de b'i bolo, i be se ka fɛn mugu k'a la dɛ. Nga ni fasugu kɔni na, ne b'a kɛ tan cogo in de la i n'a fɔ n y'a yira aw la cogoya min na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a bɛ seri dɛ. Waasa a serili ka mada, an be vinɛgiri dɔɔni k'a la. O ye kulobilen astuce ye. Ne kɔni mana kɛ kuma caman, a tɛ seri ka kɛ ne kan. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a sera dɛ. An y'a yiran fo k'a ji bɛɛ ja. Nin manaw nin ka di dɛ n'i ye nin tigɛ i nɛ kan. A bɛ kɛ kabako di. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an y'a bɔ. An b'ale accompagner ni salatini dɔ ye. An b'a ni turu tomatini na. Ka tila tuguni k'a su furundomuguni na. Ne ni manaw ni video in jara aw ye. Aw bɛ se k'a bila ka taga. Aw fana ni manaw ni ɲɔgɔn cɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.